n'a pas de monsieur, que papa est TikTok sans faire. Ne wa? Et t'es jeune. Ne ma no fi muso yana de tonto ni nana dro ka foli ke ka papa ni ngali ke. Ne na e boroge. Ne re mo fanya na ere wallahi. Asena dro ka kule ka girin ka fam beke mangai dro ne ala sabal ka disene boragata. Il faut que les gens soient mis à Diano. Il va avoir un moment où il n'a plus de. Peut-être que longtemps qu'il y a un autre. Il n'a pas d'où tu as Diano. Ani Kassa Nadala. Bifan. Yana. Parlare. Ambe wolso kono. Digi ben kerefe, migi ifise potion o la wa. No, you ma yere koni. Chella ya dani wallahi. Ni go gi kan do ro ibi ato bi ga nya. Kera nya ba law. No ne re fra ti do ne fi. Ma, ambe wolso la ni fe. Mais je suis vraiment désolée. On ne pourra pas être ensemble. Car les femmes n'est pas. Les calani iranina. Il va de objectif que les mener la bise. Oui, calani. Ni no bosa. Connaissons na ega mama. Et nega kenyo kosa. Limna etoro. Parce que iniga kalante. Ini yere. Donc, min kadineya. Iga kanu kumanyula. Anga kalake. Kalai ni folani. Ango ki. Odi kadine. Iga kumame. Mais, iga kanu ko. Ni ekoli. Ni ekera ne fait. Be courage donner là. Voilà ça ne peut pas kalake. Sabula. Ni etene fait. Venez décourager na kalake. Mais nous sommes et bien fait. Et bien mirimuke là. Avec courage donner la calama. Il fait remonter ses horreurs. Il va te mettre. Vous te quitté. Et tu as courage de et là, et la calama. Mais né, avec les nouveaux dessins. Parce que né a tout le côté, nous la beauté fait. Avec les là c'est bon, je suis vraiment désolée. Et les gars force c'est impossible. Nous représentons nos camps à temps la team c'est une question. Kaye de bigi, ni nyabege ni doroni. Ale finira karo de nema. Esse nem na sportia. Bem passante alça ma échoué.
kabul pabu la ka kibara jugu mi fora yalla ka saka la be fo ke yire me se kan la be jogo di ka soron tende yoro ndo tu na ka bi kuma jume ali sa ma se ka nouvelle soro la depuis o don were e la ka ni miro me na yira ma suiti ni mo ko la dare nana ma fa fi muso kuma lu di che kuna fi le dawla na muso ni muso kuma fi ba a se fe ka la jeli a kena galo sabla internet ko yi la na kuma fa ba ke yi ni ne dal mala che kon du na be balo la ko ni a kera to do na mura akibara so ere ku kwa ga glani no ni a glana gena a parole du sumi ne baro mo mu den ki sabalo adola abuga anyini kena mali malo na sa ko ballo ko ni muso kuma ta na ba ballo ko ni amma me do na amla ke baraso amma me do la mina ke baraso ro kon te kuma yi be den gel do mina ka go do de meta mo ko ba do ni nga da ka ni kana su nga papu bora be kle joli bo abi wakati joli bo amala hala fo le so ala ayere luvela mi so kera ashude ngambe ora mina ta do ashudo wa anyina ma do wa amaki ala e ka do no refina internet bo klena ni ko internet sa fe ba ko yini la ga to era ne dalante dinna dini bala mangala mo ko fe to ko jali ba ko la ko do balla ko ni amal yeso anaka karatu ya mo ko do kabi papu tuna fo sisan mo kele ni sera hala la hala dama o kera aleli no ko be mi fiena kanisi ki boro fla na isena gulinga papu ka ko yini kelina nya bonyago ni de taro muso mani munu be na ekol law na la kala ni kama au tla ka fege na ekol de nyongo yetu ni bolo gone o nyongo ne go parce que ale ya fam min kono shenware ke ni ta kana da direte ni ma fara wae awone draga la vie ne pouvait faire comment doit finir mais le monde fait comment il a quand il tord quoi il n'a pas mal non hauteur la vie ne akila ne ta kana ne au fi ne sura tuba me ya ne bora nga so tuba me eta la vie quand il reste encore ta côté ne mon flini ne papu ne te fantandi ne fa war bari babu wa ne fa siti di bari ne kele ni ben fa bu la vie ne fa ya idanila kale kan nafulu ko ya ali tadi wore kama la vie ne bɛ fɛ ka n yɛrɛ taa ni n yɛrɛ ye n tɛ fɛ ka dulon mɔgɔ si la
Yenta inana ni aubara ajara ni. Mais il faut qu'il fasse vraiment au fana jara ni. Mais à toi ni ereka wulilalité n'entend ni ere. O de kun ka di ne bɛ fɛ ka n yɛrɛ wɔsi de sɔrɔ k'a yira n fa la n ko ne tɛ fugari ye k'a yira diɲɛ na ko ne tɛ fugari ye o de ka di ne ye a ka nin tɔɔrɔ dɛ. Papa ma ne tɔɔrɔ ne tɛ ɛrɛpisi foyi de yan i ka so ni fɛn o fɛn diyara ye walayi papa ne bɛ to i k'o kɛ. Mais ne kɔni a ka di ne ye k'i cɛsiri kana fɔ k'i fa parce que ne bɛ na ne bɛ ka fɛn bɛɛ k'i la halisa e egilen don i parents kɔrɔ a ka di ne ye k'i fa faamuya i ka baara kɛ kana rayonni bila i kɔnɔ i y'a mɛn. Awɔ n y'a mɛn. N bɛ dugawu k'i ye i bɛ fɛn o fɛn ɲini ala b'a bɛɛ nɔgɔya i y'a mɛn est-ce que i wɔɔrɔ wa. Je pense que oui, c'est mon gars. Cháu mày mai còn làm gì à? Nó không. Như là làm mẹ. Nó là gì? Suy lên đây à? Mấy cái nào xuống? Saya makan apa dah dengan nak jelaskan semua. Ah, ni kuih. Memang polos. Ya kalau macam beb. Baru kuih. Wah, ni dia asyik. Baru mula habis. Ni pernah bila 50. Siapa lagi? Oh, pernah cuma di 5 buah 5. Oh, awak ni cuma kelas kelima. Oh, ini kelas kelima. Share lah ni jangan dalam. Nanya fai, kemaru fai. Suasi apa? Besi, mais auto kugelao. Ni ga fego mai ra mola kaba. Na ko ba ti fe. Apoy dusukuna. Buwe. Share lah mohor. Akadne yara ni. Mais amana je to ko ka ti fe. E bina ton tanto iga e wol bina che itina deni soro ni bola je deni wo iga e wol ke won fanga ka bu ne dale sufe ne shugo boy mai e bi shugo mi ge mi mala ni o ke iga question na muna iti passé na pasate alsa fonga no bo ko inal besi mi ngon kadine
n'i ka fɛ ko kuma yira la ka ban n'a ko k'a t'i fɛ diɲɛ kɔ i k'i ka ekɔli kɛ o kɔni ka di ne ye. n'ale yɛrɛ bɛ ekɔliso la ne bɛ kurazi bɛ don ne la mais n'ale tɛ yen dɔrɔn ne fari bɛ faga nisɔn bɛ don wa a tɛ don wa ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛ taa fan fila. o de bɛ k'i bila fili la o. cɛ i yɛrɛ bɛ ka ne jigila misɛn dɛ e yɛrɛ b'a dɔn ne ye ekɔli bila ne ye ekɔli bila don min kan na a ma diya e yɛrɛ ye a ma diya ne yɛrɛ ye mais situation yɛrɛ min bɛ du kɔnɔ ne ye ekɔli bila o dɔrɔn de kama n'a fɔra e fana bɛ ka na to musoko la o bɛ ka kɛ e ka ekɔli tiɲɛ sababu ye non bisi bɛ ka ne jigila misɛn a ko ka di ne ye nin to yen nɔ i ka ekɔli kɛ bila an ka taa so dɛ bila an ka taa. n'i y'a ye an sera yan bi a ma juguya ka bɔ da dɔ la ka se da dɔ la i da ɲinina tɛ i mɔgɔ ɲinina don ɲɛnɛmaya ko bɛɛ lajɛlen ye jateminɛ ye i komi n yɛrɛ fana ka ɲɛmɔgɔ bɛ yan ale b'i da don kuma la ka an yɛrɛ nakun f'i ye. bon a ma juguya komi amala yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na n'i y'a ye an sera ma bi parce que an ye fɛn dɔ de y'i la o hukumu kɔnɔna na o fana wulila ka se yan n'an b'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na walasa ɲɛ bɛ se ka di i kan cogo min na sani ka taa ni kuma ye yɔrɔ jan production de b'an bolo ya an bɛ baara kɛ ni acteurs ye ani mɔgɔ caman quoi bon an ka chef tɛmɛtɔra de un jour komi scénario dɔ sɛbɛnnen don a bolo a mɛnna waati dɔɔnin kɔ bon an mago tun bɛ profil dɔ la bon ale tɛmɛtɔra sisan ale ye a ko a ye fɛn in sɛbɛn ni profil min ye ko ça te correspond donc an fana wulila ka recherche kɛ k'i ka yɔrɔ ɲini fo ka n'a ɲɛ d'a kan bi o hukumu kɔnɔna na komi i yɛrɛ b'a dɔn ko bɛɛ n'a kuma de don parce que magnifique kuma dɔ i ma sigi ni ko dɔ ye olu bɛɛ lajɛlen b'i sɔrɔ komi i sigilen don ni ko dɔ ye olu fana t'i sɔrɔ o ɲɛnɛmaya yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye bref scénario in kɔni bɛ yen wa an yɛrɛ b'a dɔn fɛn ɲɛnɛmaba de don ni nin fɛn in bɔra n'a kɛra a ɲɛ ma tiɲɛ yɛrɛ la an bɛɛ lajɛlen b'a nafa sɔrɔ a la. Allô? Ne de don. Ne ko ne b'a fɛ ka degun dɔ k'i kunna quoi 40,000 i b'a di musokɔrɔba ma. Awɔ komi nka wagati kurunin don n bolo sisan temps tɛ n bolo sisan quoi komi n bɛna voyager a b'a bolo ma yɛlɛma n'o ye fɔlɔ yanni ka na. Bon n tɛ na kuma kelen dɔn mais n ma dala ne bɛ mɛn quoi a bɛ se ka kɛ tile 15 ye ou a bɛ se ka kɛ tile 20 walima kalo 1 mɔgɔ 3 b'i ta yɔrɔ i segin waati i sara waati la. Awɔ o ka di bon i b'i teliya dɛ parce que wula na ne b'a fɛ ka yanni avion ka wuli wagati cɛ i b'i teliya ka na k'an bɛn. Merci. Ne balimamuso k'ale mago bɛ ne la o ka di mun de bɛ yen n'a nana kuma kan mun de bɛ projet fɛn je sais pas n t'a dɔn komi fɛn dɔw tun sɛbɛnlen don document dɔw bɛ n kɔnɔ yan ce n'est pas la peine n'a essaie m'o bɛɛ lajɛlen expliquer parce que n m'a dɔn n'i y'a ye chef ye a ko k'an ni ɲini cela veut dire que e de bɛ se k'an ka baara in kɛ. patron tellement ka diyara ne ye cogoya min na est-ce que ne tɛ kasi fɔ la non a ma se aw ka projet fɔ i n'a fɔ ne yɛrɛ sigilen bɛ ka aw de makɔnɔ aw ka
an ka somɔgɔ fɛn fɛn a si tɛ ban parce que u pɛrɛnnen don ne ka ɲɛnamaya dilanni ko ɲuman kama. Chef, vraiment an ka ɲɛmɔgɔ ye kɔlɔsili min kɛ a ma kɔlɔsili kolon kɛ hali ni ye cɛ ye i b'a dɔn k'a fɔ ko art b'a la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la e bɛ se ka nɔ bɔ artisiya la parce que art yɛrɛ ye nin de mɔgɔ min pɛrɛnnen don sanga ani wagati kosɛbɛ n'ala sɔnna a ma i hakili latigɛ i fana bɛ jɔyɔrɔba sɔrɔ baara in kɔnɔ parce que an yɛrɛ ye film caman de kɛ. awɔ an ye film caman kɛ an ka se an yɛrɛ ka kuma a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ y'an bolonɔ dɔw ye parce que ne yɛrɛ ne ye assistant de donc anw bɛ ka lakɔlɔsiliw kɛ fɛn minnu ka ɲi an ka projet kɔnɔna na ani fɛn minnu man ɲi an b'olu lakɔlɔsili de kɛ an yɛrɛ seri baara bi ne yɛrɛ jateminɛ min k'i ka ko la vraiment je vis que an ka scénario in ni e tɛ maa tɛ se k'a jouer. problème foyi t'a la. hali n'aw ko bi ne bɛ wuli ka taga. ayi pressionné ko tɛ o parce que anw nana ni contrat ye donc contrat bɛ yan a ka d'an ye k'a signer fana ka sani k'a signer n'a ka di i bɛ hakili jagabɔ fɔlɔ parce que an ye yɔrɔ min prévu ka bila i ɲɛ an tun b'a fɛ k'i sara 1,500,000 de 1,500,000 séquence o séquence ou bien. awɔ bon donc an b'a kɛ an b'a ta par 5 séquences. ok y a pas de problème ne bɛ baara dɔrɔn de kɔ a ma se n ka contrat kɔnɔ fɛnw yɛrɛ la ye dɔrɔn na ma se o si ma i bɛ se k'a diyan ne b'a signer parce que ne mago bɛ baara de ta. Ne b'aw sɔrɔ min i b'a bɛna contact dɔ di yan. i bɛ se ka numéro ta. n bɛ n ka téléphone ta kɔnɔ. baasi tɛ. donc c'est courageux non effectivement n'i y'a ye muso yɛrɛ i b'a dɔn ko courage b'a la mɔgɔ sugu ɲɛ ka di a da dɔn ma. dans ces 2 jours tile fila in na dɔrɔn an b'i wele inchallah. ok an b'aw piqué crédit t'a la mais a bɛ signer kɛ o ye quoi. il y a pas de problème. voilà a t'a la. voilà ok anw nakun y'o de ye. bon aw yɛrɛ an b'aw tɔgɔ fɔ n ɲɛna. ouais ça aussi c'est vrai. tiɲɛ yɛrɛ la kana jigin na parce que bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko maa nakun ka kɔrɔ ni ye. o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. parce que an yɛrɛ ye depuis sɔgɔma an bɛ kile ka yɔrɔ ɲini ka dɛsɛ an taara quartier caman na wa an ye yɔrɔ caman fana yala. sinon ne tɔgɔ ye Papu de ye. Papu. ah ok moi c'est monsieur Sinadi. ah ok merci. ne ye Cheikh Amala ye voilà ni cadreur ye production cɛ i birama yɛrɛ courage ba t'i la dɛ ou bien halisa denninko min bɛ den kan cɛ ne y'a f'i ye sa denninko min bɛ den kan cɛ foyi tɛ ok n bɛna périmètre ɲuman kelen gosi sisan k'o d'i ma i y'a mɛn oui problème t'a la walasa i kunkolo bɛ se ka lafiya cogo min quoi y a pas de souci n bɛ tɛmɛnenw ta ka na sisan ɲɛfɔ mɔgɔ ye
dɛ Jira di songari bire mo mun wi. Ono foi wallahi ceni film jumɛn ni Ni tilo so kala ka so. Aha la vie wallahi n content ba de don ni n bɔtɔla yɔrɔ dɔ de la sisan la vie n k'o don mɔgɔ dɔw de bɔra yan cɛ fila u ko ne ma k'ulu ye ne tɛmɛ k'ulu ka patron ye ne tɛmɛtɔla ye carré kɔnɔna na ko olu ye film dilanna de ko production k'ulu mago bɛ acteur mun na k'ulu y'u ka scénario dilan k'ulu ko acteur in ko ye ne de wallahi u nana fo yan ka na ko ne n'u ka contrat signé ne m'o gɛlɛya yɛrɛ E mo signé ne y'a signé kɛ parce que ne b'a dɔn aw tɛ ban ma ayi o de diyara ne cogoya min na e ne sigilen ye bɛ ka popularité la surtout film ka di ne ye ma yɔrɔ jumɛn bɛna jouer n bɛ sɔn ka mun y'i ta e ka kɛ ne ka muso ye n bɛ sɔn k'o fɔ n ka patron ɲɛna ayi mɛ aw fana ka ci ka ca cogoya min na ese bɛ se ka film tourner kɛ ayi n'i y'a kɛ ka ye dɔrɔn u ye to ka bisu kɛ k'e muso la dɛ fɛ dɔgɔnin bɛ gɛlɛya dɛ wallahi n kɔni bɛ mun f'i ɲɛna n bɛ mun f'i ɲɛna komi papa ni mama olu voyagelen don bon a kun ka di ne ye n'u nana i k'a lajɛ k'u lafaamuya cogoya dɔ la walasa u kana dimi komi e yɛrɛ kun ye fɛn dɔ fɔ ne ɲɛna i ko ko papa ko k'a bɛ na ne don baara dɔ la bon komi ne yɛrɛ y'a fɛ ɲɛna cogoya min na i b'a lajɛ n'u nana i se k'u lafaamuya cogoya min na i b'a f'u ɲɛna walasa u kana taa dimi kɔrɔbɔ u kana taa fɔ ko kɛra fitiri wale i sɔnni bi sama dɔ i b'o kɛ ne y'o de f'i ɲɛna sa du in kɔnɔ hali ne e ko k'e bɛ du in bɛɛ fɛ ne k'a fɔ fa ɲɛna ko papa ko ka du bɛɛ d'a ma e fa b'a di o surtout ni e kelen ka baara sɔrɔ ni bɛ jɔ ye cogoya min na wa maliyɛn film ka di ne ka tanti ye papa yɛrɛ non o tɛ nin film ninnu fɛ o bɛ faransi film ninnu non tiɲɛna la vie o diyara n ye kojugu walayi an ka du kɔnɔ mɔgɔ kelen ye sare ye ne yɛrɛ bɛ n disi gosi sisan ayisa ne de kɛra sare o tɛ e yɛrɛ kelen sare ne kelen ye sare ye kuma bɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ n sigi photo bolo ma mobili ɲɛfɛ la vie walayi tellement que n content na n t'a dɔn n bɛna kɛ cogoya min na a ka sa u ye scénario dɔ diyan n bɛ t'o bisi fɔlɔ quoi voilà parce que sinon an kan ka yɛlɛ n'o ye quoi an bɛ yɔrɔ min fɔ i bɛ gɛrɛ fana fɛnɛ k'an ta fara kan i b'a dɔn anw mɛnna bi an bɛ se k'a ko ma e yɛrɛ réalisatrice ya awɔ ok la vie bɛna fara an tiɲɛna hali o bɛ taa n'o tɔ ye taa n'o ye i dɔ bɛ tɛmɛ so kɔnɔ dɔ bɛ ɲami n kɔrɔkɛ kɛra sare n yɛrɛ bɛ sare jira ne sa Bonjour Tanti. Ça va? Ça va. Si. Sumo. Ifani ba. Trim soro bori bashi tala. Bebe, bastula. I koroni dogo. Bebe. Bashi tola. Bebe. O he o jarani. Ina na fi o kadi. Awo. Tanti. Comme ye mi papu ɲininkali kɛ ne na. Awɔ. O don na ne tun bɛ ka film dɔ filɛ. Ne ye papu y'o film na. I ko mun? Papu yɛrɛ yɛrɛ. Ale yɛrɛ de don ne ma fili. Mima. O dun ye nouvelle ɲuman ye kɔni. E ma se k'a filmer i ka téléphone na. Chaîne jumɛn de don? N ka jateminɛ ma k'o kan dɛ. Siɲɛ wɛrɛ kɛ. Ni n bɛnna film ma n b'a filmer ka n'a yira i la. O bɛ kɛ ne ɲɛna nkalon ye sa. Awɔ. N nana o kuma de la. O dɔrɔn? Awɔ. Mima. N bɛ taga. K'an bɛn. Awɔ. Ni diyara n ye sa.